no suratu dukhani anjora aya mina koni nyamina ma إن هي إلا موتتنا الأولى وما نحن بمنشرين ويسلم بسبا أتوني عيب بسبا أني دورنا منا دمنا إن شاء الله تعالى بسبا ورنانا فاتوا بآبائنا إن كنتم صادقين أهم خير عنكم متبع والذين من قبلهم أهلكناهم إنهم كانوا مجرمين وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين وما خلقناهما إلا بالحق ولكن أكثرهم لا يعلمون إن يوم الفصل ميقاتهم أجمعين يوم لا يغني مولا عن مولا شيئا ولا هم ينصرون إلا من رحم الله إنه هو العزيز الرحيم إن شجرة الزقوم طعام الأثيم كالمهل يغلي في البطون كغلي الهميم خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم ذق إنك أنت العزيز الكريم إن هذا ما كنتم به تمترون إن المتقين في مقام أمين في جنات وعيون يلبسون من سندس واستبرق متقابلين كذلك وزوجناهم بحور عين يدعون فيها بكل فاكهة آمنين لا يذوقون فيها الموت إلا الموتة الأولى فوقاهم عذاب الجحيم فضلا من ربك ذلك هو الفوز العظيم فإنما يسرناه بلسانك لعلهم يتذكرون فارتقب إنهم مرتقبون الحمد لله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ورانو tafsir no ye ka dakuri yang baylama bamananga la ka wolol kungur no sengoro suratu dukhan ye quran binani sulam binani ani nannae ele aya bisaba ani durna jokerole yananga temeni tafsir ye minu ye angon tafsir na dina baraina shu anitle alakraka sahabaw ulu mengara ka sina bulu ulu ka senge ani drogoto ani nyeni kofe minu ye dine abirgide wala danga jamana nunga yanno nuka drogoto ani defara kula ani gwenga bo dugula ani gwenga bo wulula oni korotitigu ni nyatugu ni boltigu ya kenyona ka kula jiro an nashiyu anu muntag bi farun kena bitatiga mami anda tura korotigula ando tura nyatigula ando tura boltigula kadaka korotigi era chama boltigi chama komo era chama ulu yoru dena na dina famo kanno yere dina na falai amakari jakwe ma jakwe era komo tu obi le makaka misru minu nye obaraw ke kasoro on mawulo amulu defo kana kanire ulu de ga kenene ulu de ga nga foya alaka anga mo ka nyumondo ni ay neno bisigi bi kami dofo ala kula muhammadu kula qur'an kula ni joroba nunga bara olude tutike olude tasma fa on mena bugris manemo we furo wabo on mena bombu mode ma ke ko ifoko alhamdulillah minu yo baraw ke chama be du kolo korobi nya fay ngo 1920 karamo isa dugre ala bora ar jamana kana ne qur'an tafsiru asura tloble be jamana ngaya ya do town le de isa bunu bafarma karma isa dugre batwa bafarma
foli baye salatu baye mi tafsiru ya kenaminga kalage kenaminga oni ko mo Europe manja kamo ma nyare e to ubla ka faye afo dinanga nya kwaka aka kalaka ka sobore ha e kalamiga yoromi onanga chetu manja anga chefulu ba anga chetlu ka bi koy isa ibn bafarima ako to kama ako mo nyare che ko abita tala le jamana tigi ngai ba fa fana ke ko ko mo bobo mo ko ya ble wa ko dali ma safana yo fana de ye bunya amma kuma man do ala ko ya to jamana tigi tala ngadali ma sa rasa ayo ga kuma fo ko to ko jamana tigi to ko ngaro chula angumewa no kuma na ni ina nyono madu outlo la sa akaro ka fo chewtemena che bawtemena hana asrobi ado no no le mbadu o tolu noyde alaka chide do na fo mo nabila isa ale to isa ibn maryama ni isa ibn bafarma isa ibn maryama isa ibn bafarma Isa ibn Maryama annona bi Mumbai kwa ya alaya bay alay don de ba ka ke église kono ale to la bi jume bi fo alman bi yelema muso no chaw frege me nyona o ta ke église kono biya isa ya fo ka ke wa aka kala ni ya fo wa opma ni kran nana kata wala ma manyuma nana kata kodo bi nyama kofe ka to da la ta kala ma fiu me kan mu ne Coran ne go Isa ibn Maryama koni Maryama de Isa an nogara kata ka mo fala jira Coran kono suratu Coran sura ndurna aya kementan warona Muhammad em yakra wala to bay kiyamado mikra kele mi wuli kajo ka kera beskile to nabi la Isa Isa ibn Maryama koni Isa ibn Bafarma ko tede muna isa kelmi wuli ka jombe mba nyinga isa kira chama chira jiya kono mashiru dado nera ko abena na ka baraka kata ashima batu ne nona isa ibn maryama babatu rayi rabatula fi kote farajaw yi batu farafin yi batu matigiya haleluya kedi kote i kote wa bi kira beskile do ikel ngawli ki jo ikani nyinga linjabi kira chama na giya kono ngani nogay mada crash la fo ay soro mu be ya fo ke nawa ibatu ba ufle afi mana je mo vle ngalo nditiya refle ulu fle ko ya fo fle ufle yodo do kina kritikia to wari ngalo nditiya nine be Qur'an sura nduruna suratu maida ayat kemetan warona nine ko sa jole abi balala puma mi balala subhanaka ala ka sani no modere ko ne de ni vowa ne ala ikanyi ngali tenda do ngali ben no kata beneka gayi ngali ga muto ngalo ka jongalo digila cega di cetigimu itay nabro kama de konte ya do ben do innaka anta allamul ghuyubi ma qultu lahu ila ma amartani bihi ma foi ala ko ngami bo weru flani ani bududa ya labatu rabbi wala ne isadda wa rabbakum wala kale de yawda mbatu ba fi mani jemo jole fle o ka bato makena nda kala mo nyemi vu yo batul de weru fle wa kuntu alayhim shahida ma dumtu fihim wandura ku kolashi umadu foi batul la kanatu chalai aywa isa iraje de matigiya so haleluya fo ba fi mani jemo wa jododo mbabi yirayni isa ko ma faaye wa kaleta chala abada amma fora batul damne wa kuntu alayhi shahida ma dum
aya da kira ci godi ni fiye kule ne boram mi isa e ki ma fuye wa ke tu chala abada umado kulangolo na mata kada fa rabatu na isa ayo amma ke tugo e daga dugon nado ni go chene makinyana o ko tan na sura ko garinyana wa albi bi jala hanne ma fu ka ke ngana ko garinyana bi jala ngi ko me ko ma ga ma ko darami e ko dara furo lawa tere me kalwa de la e me suno ko lawa ni jugara ko e ka reta ni baka blane ala nona isa ibn maryam e kuna jara ko ma kinyana ngalondi tiga yawo adina na chodi falamma tawaffaytani kunta anta raqiba alayhim nabila musa ko totli binale ala batula turu sinna kulla alaga mo fana shaytana donula ye ka sanu minu marale do yo ta ko ganyo ko mishi eto en mu gayo goshi uke turani jay ko mo lusina ko shu batul kati ko nabila musa ga alayne ko ndedu ala yakbara nabi musa mo adimine bora turusin la kulla kana wala min gumba bulu ala raba sunaka wala vilte ka gringa haruna ta bojimo enne de be kreala ne tonga ya katat le binani ala batula afwe sona mo kata fe warata ko batu ka nyina matu haruna yen ga chodi ay haruna ta bojimo katfa haruna ko mbade akara bara nen go jenna nya jenna manu ka dese pumene ka ne fa era na netla kana ne boji mi ko sama nyina asro manu fe ka dese musa ko chudi samiru no mukaw na akara chudi ni zani ngoji ka ke mfi ka ay sro mu be yoro jana jona inna laka fil hayati an takula la misata kana yoro kana masura nafsi yece ne kala de ta atura jomiga ka bato ne musa ko be afle la ahar kanno suma la anfanu fil yam nasfa ayafle ma genisa ka ashuru ko wajila akado ko foite musa dimine ni nge isa musa takara ko fe ngane feminda nu ke ka mi jo atware jodla ani jo nyira yo chechu mi ko fili ko jila musa ya do ka foka fura ta ko bato ka soro no nyima ere nyina ma do no nyima ka bara chene de yabulu o kama op mana ayni wele ka jira afilla mi ngara fi sama ko ga bo jamana kana gora na nyina ma ere kono inna laka fil hayat taqul lam sas nu ke chen gala isa fana kun dara kalwa de lawa anya fode musa tanya do naw ya fakra musa ma makanya na akira ka krami do haruna o tarabo jumo ka kusiki tufa musa fe akatoro ka nyefo isa ibn maryama akira chodi fana kun dara kalwa lawa amal mau kurana era banyefo falamma tawaffaytani kunta raqiba anta raqiba alayhim ala kalwatare ma blasrata ngude sono khayra la ere ala kelengoro ko kasaya dine isa monde tigi kelengoro ko kane isa ni bona bili nyu soro shuti ni nganya na maka ko nyamina ala koy bulu enu do ne kontade akara ne sale ko fe ne la fiara nzenda ala mulo tala in tu'adhibuhu ni bu la jaba ukakanaye wa in taghfir lahum ni rakubi afu mon tesa ka fo munya to kera ngane sendala mulu tala inne be Quran sura nduruna aya ke tan warana kono isa ibn maryama kunga kada ka nora ko jugo o kiyamatu do fali ka jo kaka logi to ka ko ka je benyana Quran ko ni ya ko ga je na ngamunu sama Quran ma joli selamo bado ka fo ngalo nara la mafa bay alaya mafa yere alay akara sale ko Quran o defo nga kiyamatu do ka toje pew kan galojo abatu bawla afrafini faraje ore mayni nini ye kira yere do o non nogorata halbi do be ka ke o tola
muso no cɛ bi ɲaami ka dɔ kɛ ka dɔnkili dumanw da ka dɔnkili dɔw kɔrɔ ka di nka cɛkɔrɔba tɔgɔ tiɲɛna dɛ n'o ye isa ye n'o ka maliba in kɔnɔ yan sa karamɔgɔkɛ min ye kala kɛ misira ka kɛ saudiya la a tɔgɔ da jamana k'u yaala ka bɔ kalanyɔrɔ la 1920 ka na kuranɛ walandeli daminɛ isa bunu ba farima wa a fana ka dulokibaw nɔgɔra ye komi isa bunu mariyama koyi n t'a dɔn n'a tulo bɛ kuma in na dɛ isa bunu ba farima isa bunu mariyama isa bunu mariyama ye ala yɛrɛ ka ciden ye n'o nɔ nɔgɔra ka taa se nin ma isa bunu ba farima n'o fana ka a salen kɔfɛ kalan n'o fana ye ko dɔ ɲaami fɔ i tɛ ɲini k'a ka maa ɲumanya dɔn aw ko cogo di minnu jɔna ko isa kalan ni isa kalan n'a bɛ kabako caman bɛ u da kɔnɔ f'i yɛrɛ b'i ɲɛtugu o ye cɛkɔrɔba ka duloki nɔgɔ koyi isa bunu ba mariyama kɔni isa bunu ba farima o la Muhammad Lamini ibn Abdullah ibn Aminata ale de ye isa bunu mariyama min jira mɛsiralakaw ma ale de y'a ka fini ko ka jɛ kuranɛ kɔnɔ k'a ma fɔ ngalon dara la kɛra salen kɔfɛ Muhammad Lamin ibn Abdullah anw ka Muhammadu de ye isa ka ngalon in ko ka bɔ a la kuranɛ kɔnɔ o kɔni tɛ isa yɛrɛ ka gafe tɛ se ka ko ka jɛ bilen dɛ ka d'a kan ale yɛrɛ ka mɔgɔw ko de de o isa dun bamariya fana a tɔgɔ de ba farima fana kun ale fana mɔ dingɛ dɔ ko Muhammad Lamin Dugure o de wulila k'i jɔ ani a jɛɲɔgɔnw ko isa bunu ba farima fana nɔgɔ min dar'o la mali kɔnɔ ani a f'u k'a ko ka jɛ olu mɔkɛ don ayi kumaw bɛ ka fɔ a kun ka nkalon don fo n'olu ni bɔr'o la kɔntɛ o n'a nkalon bɛɛ kɛnɛ kan an ye a kumakan sigi damadɔ kɛ an ka rajoso in na yan a siɲɛ fɔlɔ ma diya dɛ fanini banini caman ni maa min bɛna nkalon kan n'o ɲɛfɔra a bɛ dimi u sɛbɛkɔrɔ nɛni na y'a dɔn ahmadiyya ko ta a kɛra minnu ka arajo la kɔni fanini banini ko tɛ nka o kalen k'a don fɛn min y'a to isa bunu mariyama o min ye ciden ye o ka minan nɔgɔlen fini nɔgɔlen tɔgɔ cɛnnen ka kokɛbaliw fɔ a nɔ na kɛ a nɔ na ka kɔfɛbaliw fɔ a nɔ na ala ye o tɔgɔ di o saniya ni Muhammad Lamini ye cogo min o kuma an mɔkɛ isa bunu ba farima Dugure wa a mɔdenkɛ Muhammad Lamini Dugure ko olu fana kalen k'a don a salen kɔfɛ fɛn min ɲaamina k'o da la f'u ka o nɔgɔ bɛ bɔ yen o kuma ni kana bala la aw m'a ye maa ɲuman caman nɔnɔ bi tɔ kɛ mɛ dɔnkilidaw ni fanga purutu ye maa ɲuman in tɛ foyi kalama a sara de ale tɛ foyi kalama ya ko bi ɲaami ɲaami ka taa ten kiyama don sa hakili la k'i n'a bɛ ɲɔgɔn ye n'a tɛ ɲɔgɔn ka d'a kan i t'a ka sira kan kabakoba kuranɛ isa bunu mariyama ko ka jɛ ta a t'a kalama nkalon dara la a tɔ bɛ jɛya kiyama don o de fɔra an ɲɛna ala b'a kelen bɛ wuli ka jɔ kiraw bɛɛ cɛra e de nɔgɔra ka tɛmɛ bɛɛ kan so ye kɛnɛ ye i y'a f'u ye wa n m'a fɔ e m'a fɔ mun n'a kɛra ɲɛna a ma kɛ ɲɛna a y'a sɔrɔ n sara su tɛ ɲininka ɲɛnama ka ko ɲaamina na n'i bɛ yafu ma yafa n'i yɛrɛ b'u dɛrɛ u dɛrɛ n sen dala mulu t'a la n de bɛ kuranɛ sura 5 aya 116 kɔnɔ in tu'adhibhum fa innahum ibaduka wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim su tɛ ɲininka ɲɛnama ka ko ɲaamina na ala e min ye ɲɛnama ye ni saya t'e sɔrɔ a bɛ n'u ni ɲɔgɔn cɛ ne kɔni isa sen t'a la a y'a sɔrɔ n sara Muhammad Lamini ka foli bɛ yen Bakari Danbɛlɛ ka foli bɛ yen a ye kɛ cɛw ye dɛ a y'a mɔgɔ ka fini ko a y'a ka duloki ko ka jɛ n'an b'a kɛ fana ala b'a ɲininka
o ma folon num fole ko fe ami to ne bi wala nday qalu e fatu bi abaina in kuntum sadiqina hey aw kirala mannu ko saya ko fe kununi bike hay ni de chen ini ya ila motot nal ula o mananu mu sharina kuma joro diga ko foite ni saya ko ngara bana ka fo saka kunu ko te chen de ni je do fatu aina bi abaina am mo kawye minu zara nu sapma mina aina no yikudu so na asra chen do kana pa fo ka jati saka kunu be am mo ka nu be ni wala na folo ahum khairun minu men bo olude ma haraywa am comme tubenteri tubba jama kulude walazina min qabla ma minu gonon ahlakna wa ala yurbi ahlaki innahum kanu mujrimina wa kara jurmu tawye o aw flaga se go jurmu wala ko de wa ma khalaqna as-samawati wal arda ma bainahuma la'ibina sangulu andu kolo ne alamu da fe mo flan nyonje tulo ngala de ay sebe de be sangulu du kolo ani fem min flan nyonje ala ko ashimba da tulo ngakamo be sebe ko ba ma khalaqnahuma illa bil haqq ma flada fio fona chrétien ki sebleni walakin akthara nas la ya'lamuna nga mo la so chamambe uto donde sangulu adama dambe belule ba dukulu adama dambe belule ba sangulu na kan la halayan dukulu na kan la hala ni fenyana ma fenyana menna kana ye ko wo o bedra mani vi mani nya sevlani bulu flani kono warabani temarabani ngamo mani vi ne mi chodo bunyani ni bunyani ko ben ngo fede e kan be ki ye fasai eta ko ben ngo fe ye sangulu dawa e ko ka dai e ko dukulu dai de jimma ka to ka de fe wara ma ka ne adamade tise kata ko to e do fo alai de ni mbede dara folo ka soro e mada ka ne e masalama da kwa be ite sangulu dukulu e de masai ababi ka barala hey ni mi dakunyi ni ka do adabi tuila de ni mbedar e kamo fasai upma era dara mungamo illa bil haqq ni mi dakunyi ni ka do itachana kera bo fu safuyi e ki miren bunya bayna ko kera eye sevlani buloflani kon marabani ni ndamve mbe ajima fe ajinda ve anima fe aninda ve afondi sika apanga mana senani mi zeka cha ketwa ko Allahu akbar mani vi mani je na manji jaka ndakun do ni ngolla bati jana de ay ni metta ga fuye de fasai wa chido ne nana ni kamo kirangira muhammad rasulullah kafu adama deni hey ni mekeri fasai mekera e fasai ni medara e de kamo wa ere dara fem ngoy di jaka do kane ala nyini ni mesam yeni beturu ngoro masami ni mekenyi fasai ibemi ay net siga sigi nga hornya ta tunga nga de meta tunga sigi fonga ta ibarkada fonga ta ikoro kata ngulungulu ala ingene ka nga yorotene na de ingene kay nga sanga tene na ere sanga kono nyengulungula koro chuwe ten na koy adamade lakika ni alaka ni mira alaka nema bannu na de kanaye hakli sanma bisinga gira date masawo anyati landlo tile be mini de ngatay barkada kanga duloki bo etwade kan nga bamvla bo kan juili ye ka gira kadi komi ni maye nyumangi ya sarati bulu ni yatgi ka jiral ye minga jaranye nene banga bamvla bo amma juli ami yelam seke ka jirala jaranye
ni mo ke ibi inni rati lafiya o masam yin be ka nyi fasai man bi man ya kuma na akara chodi eni bi songa totewa e ka hore yamba to ka dikade ba to ka totewa e ka tashi san mam ndire ba to e ka tote en ala nyen nge ka fo e mu nyini ko barka dawa igana bane ngunya tarami ay ne disaka ke o kamo isa ibn maryam alayhi salam aka kala no nga dongli misaka mabba jigitiga pumado nga tiende forade ni yele yele de kume ngalala ne kuna yele ka barigada ni yele yele de kume alala ne kuna yele ka barigada ye kircho ga dongli korbado ay ma yoro ni ala ya kanyi di fasai ni tashala e twari inyaji bo ma ala be mingi barkada de foka foi kan ni so jangoro nga anyete yele le ngalaina abe sabe antu ga jele ka barka ko ta kada yanga ta guru kara koro ala ko muhammadu mo ba fe kam to ko nga utanye do tajuna ko yele le zebe de nga isata fano isata do ale kira kala ne abai ala man ga shigda adama denina miya shiggo adama denina fa ka soro o miya imbi da tugo me ayo ko konta bagaram ayan nan disa ganye jiko ji da mama mi fo ifo yira so bismate ko ngo be goyla be ne ga dumni soro wa ala ko nige fana bete nga isa ka mo chena wi chenfo ni yele le kuma la kuna ta koyi nga uta yele le vano de ala ko ni yele zete o kuma nye ko jugu kede ka mi no ko ba tobla o ma do mai muhammadu ta jona kira karam ko kira kalando unde sera ka yele le zejira ala karana sallallahu alaihi wasallam ako yele le zey ate yoro jangoy ay fitrata dalili fatarna sa alaiha e man vi man nye e nato je kono ibari ba kono kana chogodi ibori ba kono kana chogodi ite ne forola kano be tori ki ndiri do wakata ako wangala yoro manja koy wala nafle armade kana i atwadi te da dugula a foro ala yenne mamnu ngani dandala anda da dena janganga barkata da kuriya tanda kono mi sika barkata ayalla bo akira yabi fenda mulu kadimo mimi ba saramo wana ne do ambeni sarakay mo ki barkata allahu akbar ala anjaw amso amma qur'an imso amete dale fla dugula isara tamulu ala kira kasro ka fo as-salatu mirajul mu'mini al-mi'raju yele se nunu digiti gale dongel dani yele ze mengala ne kuna yele ka barakada o isa temene sange mo woro ala muhammadu blakana adama do miye bula ngaw tem barakada cugo tezoro cugo muhammadu tafuye as-salatu mirajul mu'mini isalita ko konna do so konna do bu konna do sanga do konna do e sali tagaba ko do allahu akbar iflama sanna koro yoro tenen de yoro de bela kuma tenen kuma de bela cugo tenen cugo de bela o kuma eni ka cugo ya ani bi ga kuma kono ani yoro o kuma na allahu akbar idona allah subhanahu wa ta'ala ka masaya ko likono opma kani kofle kani krefle kana pma wereke kana dajitu kana nuvie sangulo dugulo daba mai bo nyefe abado katabenga enne ngudi mo ka foina ijoki moso ibiri wuli fefe no bajira nye makato fe nye hina to fenye olla hala bede dona selikono Allah kraka torka futayo as-salatu mirajul mu'minin yele de nyini baw wa flaya koy ati sangere
salatu mirajul mu'min o miraju min jibril de sere kata yoro mi ala karako selbi tani mai jibril ko muhammadu nim yem meleke andara ka bon noro la nganin de mena yanga noro me o bina yeli ala e bu ya muhammadu ngay kata noro inde seke yeli de muhammadu ya ko flana ko salama atlo bala wa man fi man nyatlo bala meleke de sere kata yoro mi selbi tani ye salatu mirajul mu'min ko maslamaw muhammad nan femi amado selma do ere ngami saga nabila isa minye kira kalandenye nale bole ko ala isa blakana muhammad blakana kada ga jigite kamwara kanu kanu akadi yanga ketanga chukuti ala ko niyo ka manye de ne ka kongo dogwa adama dela kamino ko dogwa adama dela kan nige dogwa adama dela on nige kanga bashi chugomi ko mo do mo opmane ala kanga jina muhammad tajona tayele zedumo fanda fama be yorobe wati be singa do alaka yela jona alaka ma ne famu kono gwa ko nana sirango nana gudo ka datku dala fati utara masa korodre allahu akbar uduna ala subhanahu wa ta'ala ko binya jubola koy mi ke koy kada ka dal masari do upma awa sangolon du kolo umada fude ay ni memma da ala fe anye fude kise de bey ni medara ne ala fe aw kamo nga ya da ko nyini kado ni ala masoro am ye kanada de foy tis ka adam de ni mi fa ni ala te je fe mbebi ba ni mane soro bu langulo bora ala bi zikrillahi tatma'innul qulub o ya qur'ana ya waray ala bi zikrillahi tatma'innul qulub ni ala ko fo yirete fo tsiga anama deni disusuma ay ngalomi da kono chete abende nge bitabo fana kara ala koy wal hayy allazi la yamut sangulo dukulo daba fien daba ji daba ngani yoray ala ko walakin akthara nasi la yalamuna mo la so jama me utado konde man vi mande ikabo ngala bolo de ima en medda yefu o ere dara illa liyabuduni ko nyi ere da sa wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liyabudun man vi man nyame da fuy kam fo ere kan ni ala soro nyini kanno iki terkanye ni mbey tay ibi kanyana me kataba anema utiba ne mane soro ma foy soro ite baganyo bagan zo dunay suko madu ede suko nyiminay ma fem mi masam ye suko da esa ulu nu ni ne mo masay zoro okuma suko yi dane afre bagan yi dan e kanyana ma kara ulu suko nu nono ganu masam yolu day fasaye ne ko mi jiya ko soro kiyamado do foyti bulu inna yawmal fasli miqatuhum ajma'ina ikado kiru tigedo ko konni abbe kado e nyongadre yawma la yughni mawlan am mawlan shay'a tartisika nafanye teriye domi dende sega nafanye fa edomi fatisika nafanye de domi funo ya soro ya ite gwangala ida yani ga sayasimu ala meni sarakale flimo tendru nyode ambeni sarakale flimo anya do tseki kanema baragada atu baragada kwa bangui nga ambe
ala ba do ma da ya seu wala hum yunsaruna wa de ma warate ku be udeme we dongale ni na dongale milla be yande iyata illa man rahimallahu ako doyi aka gele kasake mo ni ala ma hina mamina a progoto date ko wo bodate illa man rahimallah ala ka hina ana bele jele lawdo innahu ikado masai huwa atigi al aziz ala de masa sitigi arrahim ngaka magar kacha inna shajarata zaqumi ikado zakumu jirmi ngo farno e janame jiri ta'amul asimi ako jurmu taw olu kadumine do de kal muhli kabina fo de nyablene ko yele yaghli fil butuni pati abe wuli kono baralay kan gudew njani te ghalil hamimi nafa jigoni bi bulbul ke cogomi khuzuhu ayamne fatilu akafuhu ila sawa'il jahimi abina fa faraga koro akta kaisa ya fo katana janame chwanjela summa subbu ko fa ay shurliga fawqa rasiya kuluka min azabil hamimi la jaba jigonina zuk anene innaka antal azizul karim anena de ma fuye ma ba foni sere de wa wala ma fanga tigi ma baywa ika fanga aniga ma baya iyo minjira je kono de se batola fandawna siginyongna ko def lagi sene mo de zuk innaka antal azizul karim ni anye ajira ka fo je sosigi kono ya la jarabi fla kay la jarabi kay son hera la ki la jarabi ni hera ki la jarabi ni nafulo ki la jarabi ni fama yai ala ko ni ngal la jarabi sugo doy la jarabi sugo re kay son de sala fandanya goleya ni jarabi fla de be je kono ngamin del jate la jarabi yere o ma bota de kadoko ngami no ambe boka doka fani la jarabi no e gwelani fande yani ako kishuba de gacha ala me ayamina alfle ko do fani jamu voramo ani femi ngerala denya yelele ibo mi katay kono bi nugu dew njani dandi ko mo kadla khuzu ayamine fatiluhu akafuhu ya sama ila sawa'il jahimi kata janame kono summa ko be subbu fawqa rasi la jaba jigoni ayo shura kuluka min azabil hamim ko akara chogodi eni mbewa zuko anande innaka kaydo anta etigi el aziz edi setigi el karim ma ba ik semindiri mo je kono ma bayami ni temena o ja o dawla o fanga o nafutiyami ni iyo sangami ge je kono de o de fleka shuri kani ya bege chenna na fanda bitoni ge chudi era kono go ame bitako ni nyana me sini abo jetemine ke ay kiamado ufana nyesu manedo kada ko nyego na je kono onga seni bunya dira minu mo ani dawla yanno amisaka ala ko la jarabili mo o bota ka do kada ko yuru tafle ka fonyu la jarabi na yere ka sura diri mo katay mina no fe ima foy ka alay amadi mo fana mo foy ka ala onne keke ko sayba ala ni mekani ye ma foy daw ma foy ka ala atwadi ma fenga ye amadi ni mo ni ngakisene
kasul kabli bentanye nyira wolo la kasoro fenyina o ala ko ni ka ko kanga do feno be nya de mo de ko wa iko fla ka nyefle de a terminu mulo kana to ka temawla de ni de abedda ba may nya de mo de e ka bara isoro ka kuli nga kire kono ko le fugaru ku ka kulu ita chena buka nyin taw de me ika nyin ka dumo ni ka fanga ni ka nafulo Allah je barwa to dogu bule afrakali gule yame singa idenga ta feno dubulo ta do rasula ibi de sabato soray do toro kema ka nyeka ka dumo abina fu ka waridla na setu yebana wata be ngunana nga bada fendigi haglite jigi nuna kasro ni na nyona mi kay ni medda bara ede kamo na haglite ni fiu ikom hakli moye ala ko aywa bi anene de zuk innaka antal azizul karim ala krani wadda ko wala sallallahu alaihi wasallam ako nabi nyini ay nyini fandaw jela ni mo wati e famaw cela ndiye fiu famami nafolotigi mi nyemami ni ayni vamu ki dema kayni mo koy wa choy to soroble de ayo konti sore feble akaka chugodi fema fe ki dema kayni fandaw ni famado ki dema kayni fandaw ni dawlatigi do dawlata minuna ki dema kayno ngwande sendela wala kran nege sallallahu alaihi wasallam domi ala krabita jonge sengene mba awosle kasabula jitgale jena katisi mi jirla isame jirla kasnogo ala krabora ko fe doni termo binyon minge nyona flamo binyon minge nyona ala jenyomo bi etwade jenyomo bi minge nyona kani bulu fleke ka anyeda tukuti chaw jeni minga jonga basa barade nyimiri jonge nyimiri barade tunde jonga ni nogole ma washile jeni nami ibar ni ta teri yere jinyanya yere oluga keta nyana ni nogole ma washile makasa bol jeni nye wa sura jigi tele ko jeni mama ko benna madina kanesa ala kara ko kanufo ako mashima fusaye madina ya mashita madina min gafsaye ce sigara kandu ko muhammadu to nye ni no wala matando kanan jadu nyerala ara tigara ka sayidi muhammad tamatin ge abina bi kotrige ala kara sallallahu alaihi wasallam ay ki mirin nabani nga karamgo yadlogi baw anu bazan o tato on gange koy subhanallah kasoro barani kan akata ni sangor taram go moko jugo bara mi cengo op ma bara cena mulo bara cena karamgo bulu je deum masaw olu ka fini donda karamo ko do pian olu be bulu fem ga karamo ka do kono olu ka furo karamo ko nyana soro ala ko o ko Muhammadu to foni akwa tay nage toyde nga kawale o tunakala blede de ya mala sa ma binu afoni jonge ble ko na salamala de abano asaraw abitami la ilaha illallah muhammadu rasulullah muhammadu nete jeni min ngam ne kono sa nin no le makka sabole kana ne jadu nyeralate
foka fo mamma zane madina kono la ilaha illallah muhammadur rasulullah don baw ko al ulama warasatul anbiya ni hadisa ngadanye ko don baw de kiraw cheta bay ono fara amanga bay yanga bazan lagi yatoydi o kama biche ko yongo bambla donganye oh kiraw cheta munela logo ba do ko te koy dinu man do ko te dinu ma ka te ni na nyona minu ngarani ni ne kanga don ba nona ni warsa dan biya yire kiraw chende nuni jango ngo muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam domi aka nange chrétien nange mi nyigira ka na ya fanani baye ay basugo nyimi akono bolla o wati asro madina ka dogo bebita kungo fe katay ka kanamata ke nyega ngude duwono chrétien kono bolla ama ko kon nasro lami ndira mo ala grafa an bir fini bakra boji akone dugu jera amna kam layde jonga soliga bo o jatigi fo isra do maliyay kusa abora kasro kana machi ngabe sebe Quran mimbe ale bulu ale kunyo bo abla de be la jugoro kle bole ala srafa ale hakli jigina ko aka kurabe ko matigi yaso yo giringa tanda ale ko nana haraba annasro muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam o bega kale e boji ke birifini mina aba koko na yere bulu dange jole tora krenge jole tora adawara muhammadu muso bi fe o sekuko jombe mo horbo lo sega ne bo fingolo ko en atoydi nga anga briefing sahaba be bulu jomde nga tisu do fo lo sekuko e olu shibo ka fere bulu be kane boko ka bo briefing na la ilaha illallah muhammadur rasulullah la ilaha illallah muhammadur rasulullah don baw nene na usira kan nyono ka fo demo warasatul anbiya don baw kiraw cheta baw de ni yaraw didu lago ba do ko te dun ban do ko te kadu mol daga bano kono ko te kiraw mo kayre ngande gela menene mo chenyire de atali gela amamu ko ta turamulo koy nga blame ma sende kata de nene tsegan ge chrétien bo kafri bo ala ko way tara en muhammad yoro jena karamo bawo en muhammad yoro jena wala muhammad yado ni kafri muhammad yado ni chrétien ngala ko muhammad mo adama de sutra kana to akal lebu kana adama de lebu nyini atike ala creado na ya dini ndomo abina do ka fod na ngeen ngew ngana le rebulu ya kwa banaw ene kraw chen atali ala ka noya o ko de mata na che boy nga atali gula ma an yurude mo inna hadha ma kuntum bihi tamtaruna akoy pimma bayani re bayam ye je kono ulla jabade dita flimo de yo fando ndo yuga haka umine sigiyan uto ni nyina ka soro sebi ye ku gwala nso ci sabato anu denu yatimew e pise ku nyai che mo shiga kuy ay ole ru faga yoro mi ngumei no sende ka nyana ko sebe iyo jabka ku bo sholula
kisigi pian o e kun do bidio be sere o e pi siga do minal la haradu afwa ko wa bi aflade hadha ma kuntum bihi tamtaruna nine kangar midai ka fo jodo imiri ko sinimise ma titoya o mi siga pila de o aflani abedi bela jaba kono bide koli yanga bana wa atika una tefo mo bana e ma bawo zuk innaka antal azizul karim o jirisu nyire o kama to dara zaqum zuk innaka antal azizul karim o de farale nyongani innal muttaqina afmana ni jedew ma to yenaw no hulbati ma to yenaw ma jigitigelo atway no lu kap ma bana afmana mimna da ko innal muttaqina akwa minu ngoni turajje kono kaw cogodo ala favelala fi makamin ulube joyrola aminin no da atway da yoroy fi jannatin aljannatu kono wa uyunin an ko nyawla yalbasuna min sundusin shafini no yadra fini ku kon uddo fini kemo yedre wasabraqin shafini wal ma hadri fini anyemise ananyeba mutaqabilina unyew shime nyomo kazalika ben jugoyna wazawwajnahum aqamu furumso gabi hurin inin muso daga bana nyekise pambannu ako yu furumso aljina kono odu yaduna ubu weleda fiha aljina ngono bi kulli fakihatin jirde suya be obu ye aminina udahale la yazukuna fiha almauta ako era jero ko sayate usora kono illa almauta talawla sayakile min de no wara la bana waqahum azab aljahim masanyu kishi kabo janame la jabamu fadlan fazaman yala min rabbi kabu da ma yara koni zalika hum yazahul fawzul azim ninde ni rasul bayrai o nene kanga nyonda femina odeni fa inna ma yassarnahu bilisanika okmane kado ka fo anye qur'ane nokoya e muhammadun ne gunka walma e muhammadu ne gunka mo waye kelinde koy adama debe la'allahum muguso yatazakkaruna ukaka tashi bawi fartaqib opma ni dalika bedilesa kolo shilike walma kono nge innahum hum murtaqibuna ni dalika undira minu mosa opma na ku fanaka to kono na de ni baraka la dalika nga odo ni baramakaka musayin bai da anya bana suratul dukhan bana ya suratul jasiya qur'anu sulam binani ani duruna alle min adamana sisa bismillahir rahmanir rahim amdamani kani ala toy ala bidoni tamashami arrahman turungoro masa ruba nema tigi arrahim nema karangare tigi amin masamye qur'an jigi kado masa tanunedu majidun bunya masado abina fanya kala ka koro be ko bobo me nyobe na nyam sawa tanzilul kitabi be suran jamano o daga mongo abina fanya kala ni kitabu injigini minallahi abura ala yorala al azizi masassitigi al hakimi wa kodo masadu okora kitabu vame kodona aya kelengele be
be fame ko dona ko baw damana amina fo jiri dengele binnengele abbe dara ala feni la hala chama ma shitega ashila hala donga ba kulo sebet sega donga ba abo chokele la qur'ana dakuriya kele beti inna fis samawati wal ardi kado sangulu ani dukulo o dachugo la ayatin kabako bola lil mu'mina mu'minu yakoni o sangulu dukulo anga dambe on laje ko mu'minu kabako balo wala nabbe ala uluye wa fi khalqikum an ayru dachugo wama yabutu min dabbatin ani feminu no be kaccere du kulo reko ka dabawla fenyana mawla fo wondi skawla ayatun kabako bola koy li qaumin jamakulu ye yuqinu minu tigale do ala koka armadine eke idachugo fle anga ndachugo laje sebla bulofla kono bra banye fe timbara o kadam ve on laje minu me dukulo ka use nani kwa manye bien kulo rebe dawla kani miri jikono fe ona kogura katla kadam ve on wurawye minu no le dambe misani do ye tu fle fo ye fi se do ka katame oni en be fara nyonga ebna ye manvi maninje a masai mi ni ale de dale masaya kelembe do aya ja ela de manvi maninje ni ndambe tobe hakli noro mi ndemo o kema katu atwadi e kamara ben beka ni tashi koye a ala barkada bina de waqtila fil layli wan nahari ani shu ani tleka fongo nyonya walma uftuka bobo nyongoro liminge eke o yeben ala ko dabara ede kamo aw ne mago tetle felala mago te shu felala ko nga nyo kede aka tle gonga puruti o kofe senga bina toro bina arama de farkulo rabi la fayno kuma ni shukura ko nyoke lafiya wati sutra wati awye shuvet leve adabara ode kama nela mago tani shila wama antala Allahu minas samai min rizqin fahya bila arbana mawta api miri fana alaka turu ngoromi alaka somi no bo sangulula no ejie kana du kolo nyana maya ajale foka mumbu jibina karo e bay yele mabike sumaya bida fabe ke bingene ayru ka farfoni ani lafiya abisiga somolati mbede bike alla fe nena aw kamo wa tasrif ar-riyahi ayatun liqaumin yaqilun fien waddo ka goni waddo kamba waddo bi fangata ni mebe ke ala fe nene ede kamo ni haklitiye kon li qaumin yaqiluna itachi ben a kon nakuri min yetliga ayatul lay kon ni alaka kabako de natluha am yakufo alayka ya muhammad bil haqq ni chen ku kallame
فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون وبمو نين نكرا من نو برا أيور لسا نون كوفي ala ni akan ni ndakuriya nunu kofe ibi ta da feji me nadi ndakuriya baad kofe ni atina foko sabina ala soro donala ma da be borde kwa asale kofe ay badu kura mini abi fo nyongo ala ba kan pam nuvo o pom no bi fo ningo ako ebi so ma dawla ci wodi ala ka pama gabe e pama wereme mi no bi fo go ako kana so mode ngado man yoro famu ko pama ga ire barama ga pama kashiga ni kura nere ta jeno fina e bore banga ba mina obe bila bara chamana obe kurana kono ikra kala ga karawo be klasi kono e bo ko kuma chamala bodo be kurana kono e kurana yawde non dakuriya baadu korte ko atiki kofe wala ma ka sale kofe nga dakuriya no ni kurana be fonyongo kana daw kuma ina kadaka ay ala ka kuma fo nyongo wala karare ko te kuma nu yo fo kuni muhammad ko te na fura qur'ane ko ako otene ka kuma wodon ba fe vende mena adon ba bilu ba fe na yu to me nu be du ko jikoro abbe ka dakura ni ko akara maliki akara shafe ni kuma mi na fura kuni maliki ya fo nani qur'ane aya fura nyongo aya do o ne ka fili ayo toy ay qur'ane tata don ba be kuti nga ka fo barati ni puma wera ni qur'an ta ala mo fo may puma mi fo qur'an ko ere ado puma yi ala so no tike o ni vambalia to do snaka afo kwala kra mo fo kwala kra kote ko o bengalo ko adisa ko erengalo utaru fli jujula u kasabo Qur'an ala ka pumakanye nga kewale mami vara bi wole chugumi ala ye muhammadu bla ode kamo fo sam wani saba inna anzalna alayka alkitaba litubayyana lahum na ala ye qur'an njige muhammadu kamo sai ka wala uye amma fo muguso beka kala ni ya famu chugumi ka kete o te qur'an kono de mungu soy ka wala uyedi e muhammadu ka wala do bi ken kewale oni ko muhammadu ya to manga o to fura mo mono wala to fura kewale ko la ko de manga ke amal make ere muhammadu sa ajigine de kawa ajigina do de ka sam wan saba doni gunye ni mi nyigina abo kewale ke ano na nyono ka ke ko mo bo kewale ya o de atara fo sam wan sabala ko dam ama gaw ala bisinga be fo ngole katame mo hono bitana yere op mo bi kesa mi ma wuli no mi wala ba digo ka no kra silama kele nyabe mi la ilaha illallah muhammad rasulullah o manga fo blede akanga de la ilaha illallah amber rasulullah ambe ala ka cidini na ko fora be ka famu barla abana mo hono fo kumble
nga muhammadu ye ala ka kuma ɲɔɲa ala ka kuma a y'a ka ɲɛnamaya san 23 kɔnɔ a wale cogo min a bi ɲini anw de fɛ an k'o ladege ka d'a kan anw ye muhammadu dɔ de ye adamaden don n'ala ko muhammadu ma a ye seli tiɲɛ don a y'a pere minɛ a y'a tebiri a y'a pere minɛ a y'a tebiri o de bɛ yen ni to pere minɛ na ka sin ka t'i turu duguma ye i tɛ da a fila bɛɛ ma kɛ wa nka ala kɛra y'a kɛ ten wa kabako b'u da kɔnɔ de koyi ka t'i turu kuranɛ ka k'e b'o wale yɛrɛ i ni ala cɛ i tɛ dara duguma tenduru kɛra i b'o to la ka se ka wuli ka tɛrɛ i bɛ wuli k'i sigi ka tila ka taa i tɛ da de o bɛ yɔrɔ jumɛn n k'o yɛrɛ muhammadu kɛwale de la o tuma maa maa b'a fɔ k'a bɛ muhammadu ko ta ka bɔ yen ko e yɛrɛ de bɛ kuranɛ faamuya i yɛrɛ k'i b'o kɛwale don mɔgɔw da kɔnɔ i bɛ fili kɛ fɔ denmisɛnninw bɛ yɛlɛ i la ka d'a kan sitana b'i nɔfɛ ala bi i ka lebu jira de wa kanu y'a dabɔ o lebu de bɛ kun sɔrɔ u fɔlɔla yɔrɔ fɔlɔfɔlɔ yɛrɛ bɛna n'o ye seliji babu ye an m'a ye o don an y'o wala an m'a ye u fɔlɔla o yɔrɔ in de la k'a sɔrɔ o yɛrɛ lebu o bɛ sin ka u labɔ ten kuma tɛ yɔrɔ wɛrɛw ma tenduruko fila min n'o bɛ kɛ ni ala kɛra ka kɛwale walawala tɛ tubayyina lahum musa i k'a walawala u ye o de fɔra kuma kɔni jiginnen e kan nka ne ka kuma min a bɛ walawala ne ka kɛwale de ye allahu akbar fɔra o ye tiɲɛ ye o bɛ kuranɛ kɔnɔ nka ka bolo kɔrɔta ka na tulo yɔrɔ la k'a jigin o bɛ kuranɛ yɔrɔ jumɛn misaga irkawu ayat apmiru minɛ nka n'a bɔra apmiru minɛ na a ye wuli k'a jɔ k'a kɔ tile o bɛ min a bɛ kɛ suraka o seli suraka ka teli seli fɛ cogo min a apmiru minɛ ne bɛ sin ka t'i suuru maa ma ye suraka kalandenya kɛ i b'a caman ka seli a bɛɛ ten apmiru minɛ ne bɛ to ala ni teliya kojugu a bɛ sin ka t'i suuru ten ka taa tenturu la k'a sɔrɔ i kan ka wuli ka bɔ apmiru minɛ na ka i tile o yɛrɛ muhammadu de la sallallahu alaihi wasallam ka sɔrɔ ka taa te turu sisan wa tenturu in fana tɛ siɲɛ kelen dɛ fo siɲɛ fila ne ye muhammadu ka kɛwale to yen sa k'i bi a tɔgɔ de kuranɛ kɛwale dilan i yɛrɛ ye foyi t'i ɲɛ lebu kɔ o tuma dakuruya kelen na baa da a kɔrɔ ye fɛn min ni kuma in mi fɔ ɲɔgɔn kɔ o ala kira yɛrɛ nin ko a ka ɲɛnamaya kɔnɔ ala kira ye nabiɲumanya ngalontigɛla fila kibaruya di nka ko yakhrujani min ba'di musaylimatul kazzab ani al aswad al anasi u fila bɛɛ ko ye nabiɲuman ye ala kira ko kibaruya di ko a bɛ kɛ ne muhammadu ba'di donc bada ya ne y'a kɛ n kɔfɛ ye ala kɛra salen u kun kan ka na nka ninnu bɛ u ɲɛ busu ala kɛra tile la ye donc badi kɔrɔ ye o kɔrɔ ye ne muhammadu nana sira jɛlen min ye o n'o bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ o de ye badiya ye n'o tɛ a bɛɛ nana ala kɛra ɲɛna badi lil mukhalafa ne maa min tɛ o faamu ala kumakanw ni kira kumakanw kɔnɔ na i bɛ t'i turu aya ka tɛ k'o tunami ka taa i yɛrɛ di lebu ma o n'a jiginna ala kira min kan sallallahu alaihi wasallam i y'a ka badi ɲa a ko n ye bolo kana nɛgɛ fila ye ni muhammadu bolo la
sukola o bulu kana nege o ye haramu ye cemo anga sharaina ngane muhammadu bulu la bulu kana nege fla ya ara ko sahabo ya ko awwaltuhuma ako sugoyin akoro nere muhammadu ga donna ala donna nuna sugoyina na yuma lado ubina ne muhammadu badi ko nga sugoyin bulu lan nege bulu kana nege flani kadaka bulu ngoni nan nege kira yɛrɛ o do o tɛ haramu ye silamɛya kɔnɔ na cɛ bolo bolo ŋɔni na nɛgɛ kɔni ala kira o do sallallahu alaihi wasallam kuru yɛrɛ ŋun b'a la la ilaha illa kuma ale de kan o kun y'a ka tanbɔ ye imam hadida alayhi sallahu bi kayfin abdahu nga bolo kan ala kira ko kana kono walama kana sheni ani bulu kana nege walama bulu sheni ko o ye muso mansi ye cɛw aw ko to muso bulu i cɛkɔrɔba k'a la kɔnɔme e muso ye wa i tɔgɔ de ye jɛnɛba wa bulu k'a la fana piripirapiri a ko a y'o to muso bulu sa cɛw a yɛrɛ kɛ cɛ ye n'o nana ye ne yɛrɛ muhanu bulu la kun a ko ala ye kɔrɔ min yira a la nabi ɲuman ngalontigɛla fila o bina nga o bina waati min baadi ne muhammadu baadi kɔrɔ ye muhammadu kɔfɛ nga kɔfɛla min do ne bɛ sira kelen ne min ka o n'o bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ o baadi a fɔra albaadi limukhalafa al aswad al anasi wa musailat al kazzab ni fila bɛ nana ala kira ɲɛna musailat al kazzab yɛrɛ ko ka seli bɔ silamɛya la ko ka jɛnɛya daga ale ye nin bɛ fɔ yani o n'ala kira bɛ fankelen fɛ o la o kuma baadi kɔrɔ ye min bɛ fɔ kuma in kɔ no kuma o kuma n'o bɛ fɔ ala ka kuma kɔ kankari de dara an ye kuranɛ kɔnɔ la a kana da o la nka kuma min di fɔ a kɔ baara bɛ kɛ n'o ye o kɛra dɔnnibaa ka kuma ye sa o kɛra maa wɛrɛ ka kuma ye o kɛra ala kira ka kuma ye o maadama ni kuranɛ ti fɔ ɲɔgɔn kan ka ban baara bɛ kɛ n'o ye donc baadi yan nɔ lil mukhalafa wala ni baadi yɛrɛ ta ala baadi bɛ yan ala bɛna sa de wa kuma i b'a dɔn ko kɔrɔ wɛrɛ b'a la wailun li kulli affakin athimin wana bɛ ngalontigɛla ba bɛ ani jurumutɔba bɛ yasmahu ayati llahi ala bɛ ka dakuri o mɛn tutula alayhi o bɛ fɔ a ye summa yusirru mustakbiran ngo n'a ta bɛ a b'i toro a ka hakilila kɔrɔ ka yɛrɛ bonya yɛrɛ la ten k'an lam yasma i b'a fɔ a ma walawala in mɛn o b'a shirihu o kuma o tigilama ala nisɔndiya bi azabin ni lajaba ye ale min ka gɛlɛn i y'a ye a bɛ n'a fɔ allahu akbar a bɛ n'a fɔ tɛ dɛ ala yɛrɛ y'a dɔn tulo gɛlɛn dɔw bɛ na ka la ilaha illallah ka se ka taa u toro nin kan k'u bi muhamadu ka kuma yɛrɛ si baro man ka bɔ ko o bɛ kuranɛ yɛrɛ kɔnɔ فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون هو تويدي قرآن سورة بنان درونا هو وآية ولفلنا أو مويبا فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون ala ko ngalon tigela jurumuto ala ga ayabe ka wala yi iba kina fay tlotala yutlaki turu ika hakila ju nga yire buyana kan lam yasma ba fo kitlo tala bashiru upma tigala mala zabi azabin lillahi jaba alimin min ngula dine bisiga ta ka muhammad ko pmo to tuguri jinne selige mo kay ko sel wele fana te qur'ana kono de ko sel wele mesa ko te qur'ana kono ko yele ko de hayya ala salata ayal Allahu akbar abana warba qur'ana kono wa iza nadaytum ila salati ittakhadhuha huzwa yaye kuna ye wele da kana selmo kibay malangolo numi ho chala yaye
ala ka Quran ye ka ko ide o je kulu le fle u ba ka yele islamola suratul anam ni aye wele da salimo Allahu akbar ko je kulu langolo do bina ittakazuha aka wele da kayne huzwan ko bina on bara bola o dim so de ko kebe rejo ce aya to fo ala kote ko gada ko hakli tuufe ko hakli ndawnu sel wele kam yeni nyala kra sallallahu alaihi wasallam gada kur yawde chrétien bi atwaydi ndana yahudi o farabi atwaydi ndana fo silamana ne sel dile muhammad sallallahu alaihi wasallam akewati na fo cigabla momo amba ke chodi ngo nyonya de kara kala karna ka sahaba fe dogo ka brufie la yahudo brufie ndana la chrétien ta shi ma so amba ke chodi ala kara ko ala ko do amna nya jirano nye ka kuna fone bla momo wati siraina sayyidina umaru ala jiralla skola blali fana bete saba warabe dugu jiraw nana wa sura ala kare sallallahu alaihi wasallam ala alekuna fani ngawna sayyidina umaru ko ya rasulullah ko min jirana shurode allahu akbar ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna rasulullah abaka fut ala kare ko tigi o kele nyira de jirana saba wara ko ko tigi ala kare ko mana mlali wuli kan fo onimma bama normo sigle kawdama ka alala katla katuda ala e fem jirola nala kare ko titi ebino ke tlongala debi foka ba kibi yela otigla maula atani wa zana de tu ila salati ittakhazuha huzwa ko mo woni zelo wele kayne ko dodo bina ubina umbara bwalan ni ko ngamundo kadaka jema kuludo hakli tufe ne ba korona kono sorfla na ami ay muhammad ko indawa eji jade kana magala o konta ala bi lebu ma sanama nga sanama e kanu ko do e kibi lebu bola kibo tigala mo lago kala ko jibi se yiramo okma dina indi kata muhammad sallallahu alaihi wasallam alega kewalew wonno jirali mo la no fol mo ye dina indi kata kutu kada qur'ana e makanye nga kewale ala e dode tanjela ko ke acide a wale ka jirawla akuna fane dumo ne ko chega kewale anu ka kuna fadele ko tida etlo ga fiyo o ma ejeni ibna famia kolominda ni muhammad tawatula ko akanga kete ene ala te onoro bela ke ka famia kata bo fenga qur'ana kono ko debi tlikata muhammad ta sallallahu alaihi wasallam ningo muhammad ta ibe ka seli chuga mi sabo bulu atwadi sabo ya mina ala kira tabuta be anga ma nana jiya kono muhammad ko fe ni ala kira sallallahu alaihi wasallam usigile nyabale ko nyabene na chugumi o ma de na du ko lengo o shima farati ka maga ala kira ka seli chugula kada ko yado ni nyirade ma million ve yani ka saya ala kira e bina bi ke baro ko ara chamandi aro kam ha ko ko du de kata tradition ta ko bugo ga verset comme ça chapitre comme ça ta tro foi jena hala qur'ana kalando e baro ka folla ko ata qur'ana do nga ko ba ka dimise shido mal do fana ta blo no fe
halu madu kalala folare ngaw fana be ka do fo ma baw moti malik rabbalaw jamana bay wa iza alima min ayatina shani takhadha huzwa o yira bonya mi mala no dia to kuma bi wala wala ya atrumo ka nala ko ya anne soja ni la jaba mi ngabele akon na kuna fana soro wala soro ne alaka dakurinya dola ittakhadha huzwa abin barabo albi ulaika lahum adabun la jawabu yamuhinu min mujashi min waraihim jahannam ubina jahannam soro ko fe wala jahannam ko fe wala yughni anhum ma kasabu shay'an uka keta shit nasiga ukishi kabo jahannam ka prodimo wala mattakhadhu min dunihi awliya anu kama ka feminun da ku jigi dogo min da alayo fana bete siga fo ite ukishi kabo ala ka prodimo wallahum abuye azabun la jabala azimun min gabu هذا هدى نكناي والذين كفروا ما منهم الكافر بآيات ربهم دوما كدكر يولا لهم عذاب لا جواب يمر رجيم كبن يانغتلا علم مين غبل الله على كل الذي الذي متى سخر لكم الذي كرب لك اوي البحر كوجبينا كوجي فنجوي كوجي مرتلي ماي نكو نيا كرباي تجري الفلوك فيه بأمره كما يكونون كوب بولا كنا لره على كجامرادي ولتبتغوا من فضله كوجنوا فنكنوا نفهم فورو بي ني على كفتمان ديولا ابو بكر يجرو ولعلكم تشكرون كون ني دبرني على فم غسو اكاك بركه دا جوندي كادو على كما كرباني anga bi jeyna amo misal yawye watudo ala yamradi ko gajimo aka milte do no muruti niya afara jamana minu hagla ku ka kodo ko ni keme ka ala rata sorosa ko wajiga milte dama do cheni moblu ni sangazo ka subhanallah amvarati me ala la de amvarati do aba ko fo ko nye ko yide karaba ni ga karabal te nyama soro ko nye no gara kasinga wuli du kolo jalambe jimi mbe folo o kaboni du kolo jalai alaka yamrada ma bana amsinga anda tukute peu apma bana nga atoke ko ji sumane do ga wado ayru ba purtitoy ira ba do ka ni manyinde wallahi amanyinde nga masafle ga karabani amma mbogonye aji jugoro ka atwadi ko chamange nga kajira na matu ningo nga wula kamo milti dama do je ko be bampe jalabi ba o kamo watu abtuka atwadi segon dama do folike jamana nyele manuna ku ka don ka kodon ningo yimina keta ni migeta o bebe kunula abisoro ka sega ko kana nona ko gura wala ko kumin me kay muso akam barkada de nga ala barkada o kadoga ka kula de wasakhar lahum ma fi samawati ma fi al-ardi jami'an minhu akuwa ko jingile nde koy kwanye be fewfe no be sangulula andu kulo kuna ala tema kan be karaba awye ala taro ko ado ba ka barala ere kasura do do nina ko na fade kamo hanni fe woro bin na fasora la min ni na utekelenyi go fe wera nunu on mitla ko kama ko anga foji on gelende na fanya jila jiriwo biwo ya be ani daba nu ayi jidi ambeta ala ko yece fo ingana jeni zago be jiri de la jeni zago be jiri bulula jeni zago be jiri dilila jenne mo be akuna mana atimmana abashimana awara be de tawa anye goro ko kacha
ni bagaw nye jimi ku ka bindu jeni baga be jeni sagola awrete nomi awrete yelawga na tamno ko awrete so ga piyawa abella bana jenta yala sisan manvi dagulo ga gulesa na furo ko nya karabayi ibo ki witaw ki kilende abem la baytalani jende tura so fe nabi na fata jila abella bana e ka atwari masayade kono e ka maraba bedeka inna fi zalika la ayatin liqaumin yatafakkarun akoni tashibaw ako wala nabba ben ngono tashibaw de cena ni mi tashi tay koy nani tashi yere bilate ala yen be ka nyi koy ko kamoni seliba jora alhamdulillah teno te bitamu ko Allahu akbar akbar ngora yen ne mami ngani abu na da anda dado ko ma jole ni fle jogo so na mi barka da la alhamdulillah rabbil alamin tanu ye etay dambo mbe daba de ye anyure dambe doy ngakana ye abbe karaba me onye ala mu manye barka dal ko sax Allahu akbar ambrele ni fle ala ambre min ne fle andoni shita ko fe katla ko pere men na ki jo ala njole ni fle jogo so katay teda ala wa meni saragale flimo amra boga ni la do la mina sekola no do jo fani amako to foi tamulo kadima be tay muhammadu inna ni fembay as-sala hayya ala sala كل الذين آمنوا يغفروا للذين لا يرجون أيام الله محمد عفوا لمن يجوني كوكا يا فام ما منو وتعالى كو كلامه ما من ديالا كو كلامه أبي كودوما كوكا يا فومو كانوا كوكا تاولاجي أني من جورا كراسة على كو تكة كلا دبوي ngaka كوكا تا كوي كنا فابو توفى لا يرجون أيام الله ala ka do mina ngolu taro ka fayela may ala tay yajza qauman bima kanu yaksibuna o do minu mina sa ala ko dabara muso maw kasra fena feminu kumbo kedre man amila salihan fal nafsihi ni mam ye wala nyumange fal nafsi o nyumay here o bo keba de mode o man asa ni mam nyere wala juge faliha o bone ako be ni ne kade o kuma nyuma o juguma o saraba bela ala budu ne nyuma ke sara nyuma mi mola ala ko o be ke bay ne ni re juguma ge nyangene mi nganga ke ika juguma ina ala ko be ni ne kade thumma ila rabbikum turja'una to kofe o be segi kana adaba mamu walaqad atina bani israila alkitaba aku bani israila kaw yahudiyaw yakuba dew me fengleni ni alay diliku mo gafela والحكمة أنا كريت قالي والنبوة أنهم مايا ورزقناهم نوغر سكفنا من الطيبات فزرمونا وفضلناهم أي فسمانديا دوما على العالمين دام فونغا ولا ما وكواتي دام فونغا كذا قالوا كوبا كني واتي كوي وكشريا وكفما بي ويروكا كولي كوناي نمين ده جين بي وفلا محمد صلى الله عليه وسلم وآتيناهم بينات من الأمر كان يورا ولا الدومو أنغا يامر يولا وما اختلفوا ومتى فنيون إلا من بعد ما جاءهم العلم فدنيرن نغرقو أموسا وصلك فنيون واتي بغيا مرتكم بينهم ونيونجي
inna rabbaka kadi dawma yaqdi abi critical ge bainahum ni nyonje yawmal qiyamati fi ma fena kenu nu ngara fihi o fennu na yaxtalifuna bi fonyo ngokula nge akidi be atiyoro laba ila harade summa ja'alnaka la shari'ati min al-amri fattabiha ko ban salakaw olu ka fonyongo anu ka nyaaba nyaaba ngofe alako wanye muhammadu nye era de bla sharia bakasa to minu ngona enye okunye kabila ko shia ko dina ko kunyo de nga shia ko tala kabila ko tala fo nyebe ako muhammadu wanye ebla o sharia de ka nyara ka yamara kono fattabiha to no fe wala tattabi ahwal ladina la ya'lamuna ma minu de ko do kanato nu de no fe innahum kadu lukon lan yughnu anka min allahi shay'a ni tugura no do no fe ni do no fe o tsega kishi kabo ala ka puruni fo mode wa ina zalimin kadu to yanju baduhum awliya badin ma to yanaw olu do terbude akoy metede hal jiya kono e basoro setigi nafulo tigi fama ma to yana minu mbey ma haga bochela minu mbey iba soro jenyana fana uye nyo nderde ujigi da yara nyoy wallahu alakum walil muttaqina ko fandani ala de jigi da yara de wonde nuwa abodata numulo de ko mo ni fanda ko soro mali kono ya atara police law atara gendarmerie law atara tribunal law ala ko abe nyunguru ni nyonje fanda ni nyeji ce tay sigi sono ikakashi wallahu waliyul muttaqina akonne ala taji gitala koy ay to njin nundo ye nyanjigi ngaw bina yatime malire akirigara ka fati ba anya famta ka sega kan nyora inde do to ni buene do ko jugu fanda nga ka boshile do ko jugu anyen dato ala mo o chayara de alle ko ni mato ne yo fo abita fo la rushila abi maray de wataje hadha basairu linnasi akon ndakura minu wara ni nabara de hakli maw kaye kore ma minu nu bitashi ukayeli gani norola wa hudan wa kanano wa rahmatun hina fanalo liqawmin yuqinuna minu mittige kore de ulema na fata sittiga ngamo am hasibal ladina ishtarahu sayyiati an najalahum kal ladina amanu wa amilu salihati ko tira abetto yanju kono minu nye wala jugu kenyo ngam o sebe ko tonyo an najalahum kango luke kal ladina ko mo amanu mulena wa amilu salihati wala nyuma kango lube kenyo sawanu ma yahu matu ukanyana ma ya nuka saya ko kango be kenye aide sa ma yahkumuna ko be ko miri o mira jugu edre ka soroni ka fendigia kono ni ka dolati ma foi getyo ni ko tlakati jida ku saya ko fe minun to yana minun ga ga bo shirola o bina bire ni turu ngoro mina du mo ala fe ko nyona ka demo ala ko daga fi ma ko dundre ayo kwayo bo kono wa khalaqa Allahu samawati wal arda bil haqq abisaka na lay sangulo andu ko le ne da bil haqq ni chen wa tujza kullu nafsin ma kasabati anem ngusa nikkel na belajele iya minge ikasaraw la koni hum la yuzlamuna atetenyo fiu ayo mashika nyumatu kuna ala bulu ika nyuma ala bido farakade ati femo ala nga juguma Omar Moaz bizallamin lil abidi ne alati
nga jonto yo foyi kelena ati do fare ka juguma ka de nyuma ko ni abi wo sarada minata on ne ko nga kelengele no tara chaya ikatani tandawni chene kuna ka ko wonda wale ala akama ka dabo amboli rek mo de wala nyuma ngale sarata marajita wala jugo kele jurumo kele ngawnata be o kelengele nu gatlaga ta chaya e ka tandanye chena je yisi ko romla sa konte kati ko ratula وكما لكو لكركو واتبي سيئات الحسنة تموها هي إيكا ولجو ناكرا أكرا كوي كونغا نيوما كي نيوما ينغا داتو نيوما يما جوشي كبوي كداكا وي تانداي نيكلي نيندو تموها با جوشي نيوما دبتاني جوغو ماي كلنغلين تسكا جوتا كورو فيو ngania ya sira jo akoro okoro ke enyi na ala ko kujugu afaraita man ittakhadha ilahu hawahu ko yo ima yala ima jile ke mana ma minni ayani dongo ke akabatu fe wa dallahu allah ala ya lafli ala ilmin anaka doni babe wa khatama ala samihi akatulam minimi nak nga famya sorono ko fana gwerna tamwasiroka wa qalbiha nadusukun wa ala basarihi ghishawatun ko falaga dama nyaka man yahdi wa jenmo kanable min badillahi ala ko fe ko re mini ala tekelni ay ma ko fela doye ko wura mo porte ala bina sandu la ala ko ay mini ala tekelni وما مين على كدكرة تكلني أفلا تذكرون يلا أتتاشوا ونعرف دي تقرأ أني دعون نفع الله ما بيتاعك دوني من ميلا تلا من ميلا زوجة كانت تاشي منك إني كانت فلان منك إيكادو ni donga mi ni mbeda tu ashita ka baraka kanye kada ne kan nata kara tanniye ka ba togoy na fule op ma eni donga ine on na fule ngamo o togoy ngamo o dole ngamo chefa fe mfaza ai itloto la nyata la ai ni do mi du kuna bana o ba to inyeta ne shila itlo ta ne shila imad abedatu hubbuga shaya yumi wa yusimu wa qalu awfmana ikomu kalu tola nyaw ngala ko ledo lo guranedo tashid gundey jien den yira ko fongara tegado wa qalu wa ma hiya ila hayatuna dunya hey poite jien nyana mai kelembe udido namutu wa nahya am nyana ma ka wa misabana o ma yuhlikuna ila daharu jien atwali shunit le ma ila mai amtu la fanga ko bilaba nga ka fo se yakobe saga kunu wala mani ngal injita chen ay donga dome o malahum bidalika mil ilmi ka sura hey abaka ne ma kunta munu wakabe ala ka pamalla gosine ala ko ne do tayro day tatu inhum illa yazununa atafu ila nyaji ko wa za tudra alaihim ayatuna bayyinatin nene ka dakuriyon bu fuye ka wala wala ma kana hujjatuhum illa an qalu وبمزرو كوبي على كمس سونو يكو فلاني ايتونا بآبائنا إن كنتم صادقين كرسا أفوي ما
ni samiya bana bi ummi ja foka jira dugukolo yɛrɛ bɛ ten ko fiɲɛ buguri suru nka o kɔfɛ ni ji nana dugukolo kelen ka a salen binw u muɲumaɲunen fo k'u sisi yɛrɛ e m'a ye dugukolo fa bɛɛ bɛ kɛ fɛn kɛnɛ ye kokura ko kazalika tukhrajuna ko a y'o ye dɛ ko sagakunu taamasiyɛn de fila ye diɲɛ kɔnɔ yan i y'o caman kɔni ye i ye san joli kɛ diɲɛ kɔnɔ samiya joli tilema joli a fo ye maninkɛtɔ ye i komi kuma wɛrɛ tɛ se ka kɛ ka faraw la kun ka faraw ka o ye kɛnɛ ka ko ye k'u b'a fɔ i tuna bɛ a b'a ɲininka ni tiɲɛ yɛrɛ don sa n ko an mɔkɛ minnu taara fɔlɔ fɔlɔ a ye na n'o de y'an ka ye sa ni kuma tiɲɛ bɛ sa kun de tiɲɛ a ye nana an mɔkɛw ye an ka ye qulillahu yuhyikum thumma yumitukum a fɔ hey ala ye ne ye masa ye a bɛ aw ɲɛnamaya summa o kɔfɛ yumitukum a bɛna saya saamu summa o kɔfɛ yajma'ukum a bɛna bɛɛ kɛ ɲɔgɔn kan ila yawmil qiyamati kana jɔ dɔ la dɛ la rayba fi siga tɛ nin na dɛ i t'a to walakin aksara nnasi nka maaw la so caman bɛ la ya'lamuna u t'a dɔn u t'a ɲini k'a dɔn waati bɛɛ ni ka surunya walillahi mulku samawati wal ardi sangula an dugukolo masaya o ye ala in ta ye yawma taqumu sa'atu a domi ni kiyama bi jɔ yawma izin o dola sa yakhsaru al mubtiluna mba tara ko cɛnikɛlaw k'o do bɛɛ bi nimisa o bi bɔnɛ ala k'an kisi ka bɔ o ma alhamdulillah sungalo tile mukan ani filanan an b'o de la n'ala kɛ si ma ɲɛna ko ye wa seli man jabile de amalimaw a ye don an ka tasi wa ko bɛɛ bi b'a ta an b'a lamɛnbaa bɛɛ fo san mara la mantura Sikaso mara la ni burusi kɔnɔ dugu dɔ fɔ mantura o jija mɛ san burusi kɔnɔ dugu an ka jamaatu minnu bɛ yen a ka ca la a si ka jija n'a ka farikɔni tɛ manturakaw ta bɔ bɛɛ bɛ k'i seko kɛ o nka dɔw bɛ dɔn yan mantura kɔni on kɛ tiɲɛ don jamana yɛrɛ n'a lahalaw kama an fɔ mana ka se u fɛ yen jamana n'a lahalaya kama Sikaso mara marokaw pati olu fana farifan ni wuli ka jɔ la dinɛ b'a la jamaatu minnu bɛ burusi kɔnɔ maro fana ɲɔna ka dɔgɔ Sikaso jamaatu la fana mara o tun ye tiɲɛ dɔ ye waati dɔ la nka n y'a dɔn dɔ wɛrɛw kɛn bɛ ka tiɲɛ dɔ nɔna sa kɔntɛ tiɲɛ dɔ fɔlɔ n'a fɔra khudamu n'a fɔra lijina n'a fɔra ansaru nin bɛɛ la fadenya de tun bɛ tiɲɛ don musow ni a cɛw ni ɲɔgɔn cɛ diinɛ baara la kamalenw ni maakɔrɔw fana u bɛ ɲɔgɔn da de n'o bɛ jamaatu jama la ɲɛfɛta bɛ yen an ka foli bɛ marokaw an ka foli bɛ mandurakaw ye foli bɛ tiɲɛdokaw ye duguba nin bɛɛ ni a burusi kɔnɔ duguw bɛ yen mɛ minnu ta kalama kosɛbɛ ɲɛ ka olu de fɔ nin ye siga t'a la dɔ wɛrɛw bɛ yen minnu fana n'u ka duguba burusi kɔnɔ duguw la i b'a sɔrɔ olu de bɛ te ka baara bɛɛ lajɛlen na o fi zalika falyatanafasi mutanafisuna ala ko ten ko nin na dɛ a kan ka fadenya de kɛ ɲɔgɔn na ala ko la o kuma an bi
amalo muso fo kokura minu me gwabu sisilay muso sundigalaw wala nga sugura dunaw o siga duminike ni dahay koni oluga nyegwa oluga sila do ko fe ni ando de nyesmane bake asara be ala bulu muso shite cekun ki sarabe ay cey bulu ay muso sarate ma bulu so bi nyani ko jugu ni ma do wala dengele muso bi nyegwa mi ngola o taga day nyakoro dengele muso bi nyana na ko jugu wona tabe ala ko nye jom bo shala ka di cewmo luma mima fengala de nya jam do lumo aya tanne alay akani cewto nyona nya bo ya bedu mo je kono ya ko kono lahara ke tabe ga nyeni wona ala tijini ga lahara illa fi aledu fasai muso yego jogodi ajari la ma jayla e tabe ki la je kono ya foyta ke cela nya ke cede ak fariya kwame kamali ngoro wala ko jiya de na fura ko ala ka to ko ala ka hinay law do ibina do ka fo ka ko isoro do ibina ko ko nga ke muso yi kada ka be fo muso abi bugo tega bi danye ka sebi ka to ga fili aka no mi che ka fili e ala muso aw nyeni na inna che nga du fa ga damo de che mana muso mala ngo na to ba igwe kwa iharamu yuta fasula ka wolo dini beto ya mi nyi gbe ama che wolo ama muso wolo watna che wolo atna muso wolo nga ko kima nan de yanno ho ima nan de ta ne bi tapa ima nan de kamale ngoro de buru be sora che muso mana ya do wolo wa ya do kono tawa o makete assalamu alaikum assalamu alaikum bismillah nampazo sampak kofe bismillah sampak kofe oh nimarote se ke rore inshallah tafsir nyana oni baraji inshallah foli jaranye inshallah alhamdulillah ninke ambalna ke kosa bako fe Assalamualaikum. Alhamdulillah kawin kawami. Teman sana bismillah fadal. Alhamdulillah. Insyaallah. Allah. Insyaallah amin amin. Ni tambal make masana anga fukai masana kon deka sunbe nanis hello yala deka la sunbe la kuma kunu ampano ko Assalamualaikum. Alhamdulillah kawin ka to mai don pula باخذ دوري بسم الله تفضل الحمد لله
awɔ Allahu akbar Allahu akbar awɔ Allahu akbar awɔ awɔ Allahu akbar masih ada apa Sini Allahu akbar Pamna jazakumullah caranya jazakumullah ani baraji muso min bɛ ka sin di den ma walama muso kɔnɔma n'u si man ka sun ka d'a kan u ka sun a bi den degun a farikolo kan ka don ka se hakɛ min ma o ti kɛ o kumana i bɛ jurumu sɔrɔ a kan ka sun bila cɛ bi a ka mure bɔ a banna o de y'a kɛcogo yɛrɛ ye